sunugola aw be barala sungalola aw sarabe alabulu sungala jora amina baro ken sumauye gaw foga barikada sungalola nebi Ewa foli Anthony Albi amodi radio la mebuka bela jilema fefe de sogolendo ka radio mandila no ya radio pinana anga karamugo ba anga shegu ba no ye Sheikh Amadou Sidibé kabo Mali Bamako kati PAJ kantigila belebele oga belebele dine bambrutigi abambulo klega ina la sonama abena dado leletru kadri la ka wala sa tugo mina silame bela jelenga sika family soro akoko nana okuma mafa anga karamugo ba ngo tafadal mashkuran karamugo sirabi bulu. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد والنبينا وصفينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحمد لله ambale mawo naam Cheikh Amadou Do Sidibé Mali la Bamako kati PAJ kerefe tiens Laylatul Qadri adugu jera kera nga shura ngumi wala namununa amaseka digi abaruka tiens Laylatul Qadri ere munye naam amina danda me bawma wala ni wati mandan daga mazakatul fitri mi yami soroko daka tiens Allah subhanahu wa ta'ala yesuro kerengere halibi shuno yere tiens fokata bla sedi du fajiri la bari doni baw nana nay tiens ko ka damine Laylatul Qadri dola naam kata bla fa fajiri kene chiri la ko be Laylatul Qadri tiens ko meleke u banzanve u be ka ko debeli tige sigatala do ko o te koy naam ko ka damine Laylatul Qadri reddo mugan wolofla juina tiens fo ka ta bla seli fuka do fajiri kene chiri la odo na kera minye sawu tiens amba ko ba soro ko nyuma indela ala ka je inshallah ambe Laylatul Qadri kono naam dalu latigale do daliba masafe setigi Allah tiens kabini ngalo ingle tani duru Allah subhanahu wa ta'ala debelu tige obe meleke ubulo kaba jibrilu hamimi tiens zumara kwati odo fadalla fatadalla wallahi meleke mi ngere la ala kira la ikomi nuni da tiens ikomi kala na ju o kuma na o meleke jibrilu la de abifo de moko zumara kwati tiens meleke fangatigi belebele jibrilu hamimi naam meleke lameri odo kalo ingle tani duru debelu de tigale du sigatala munye debelu tige adon wala ambi kalo mi nyere kono alqur'ana jigira kalo ingle tani wolonflande tiens ala qur'ane di ula kera doni Muhammadu mo foga na dafa samugani saba tiens qur'ane ka dafali kono naam qur'ane haya folo mi jigira ka min jigira ka tiens o de ye suratul muddassir wala a fora mo aka kalange suran folo mina akodi o de ikra Allahu akbar ikra bismi rabbika tiens o de jigira ka odo onka naam ka ko onyeo suratul muddassir a fora ko birifini tigi ya yuhal muddassir tiens ya eke mi me birifini ko
kum wuli fanzirni i ka maaw babali Odo. Wallahi. warabbaka fakabbir i k'i dabama bonya Sigatala wallahi. o tumana a ka kalan kɛ o fɔra sura min na o de ye ikira ye Odo. ɔ nka n'a kɛra haya min jigira ka dun Che. birifinitigi ne don Ha? Odo. a kirinkaralen birifini b'a da la Odo. Sigatala. n'i y'a mɛn i bɛ kalan kɛ Ha? i b'i yɛrɛ kalamo fɔlɔ Oiche. a bɔla a yɛrɛ kalamo tuma min na a sɔrɔla ka fɔ a ye de ko kalan kɛ Che. Odo. n'a fɔra muso ma a ye finiw biri aw kunna jibirila n'an bɛ du kɔnɔ Che. jibirila nana fɔ a ma ko kalan kɛ Kalanke. kuma in daminɛna jabanuruya kuluwo yɛrɛ de kɔnɔ n'o ye awa farawo kɔnɔna in ye Sigatala. o tumana kuranɛ baro yɛrɛ mɔsa Che. ala ye bi su in na kɛrɛnkɛrɛn k'a di muminɛw ma Kera. Inshallah. ala ye surɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a di muminɛw ma Kera. bari an bɛ yɔrɔ min an bɛ dirɛti de la sisan Ala ka jɛ. an bɛna an da don layilatuli kadiri la n ye layilatuli kadiri mɛn yɔrɔ o yɔrɔ karamɔgɔw la dɔnnibaw la n b'a ye u b'a fasamanciyaw de fɔ Che. a jigira kun min na u b'o fɔ ɔ mɛ a jigira mun kama jɔn in de y'a to a jigira yala layilatuli kadiri yɛrɛ a dira alakira ma ayi dɔ de dira alakira ma Che. ka layilatuli kadiri ka dɔ di alakira ma ka layilatuli kadiri bonya da Kera. n'o tɛ a dira maa min ma o kun tɛ anw ka kira in ye o mɛ a bɛɛ y'an ka kira ye nabi ɲuman ma bɔ nabi ɲuman na o Wala wala. Sirbe. an bɛna an da don o la su in na Ha idadala. o tumana walandatigi bɛɛ yan Che. Abea. n bɛna fɔ a ye a ka gafe lajɛ dɛ min b'a kun na k'a cɛ a k'an bila tan dɛ Che. non أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an ye sitana farala kero ka bɔ an kɛrɛfɛ Kera. fɔ ala sago don ala kana ɲɛ da ka yɛrɛ bonyana don ibilisu don ala y'a kunnagoya k'a ta tiɲɛ yanni sara don cɛ Che. non بسم الله الرحمن الرحيم an y'an sinsin daliba masa tɔgɔ ye ala min ye setigi ye n'ale bi kow dilan ale de y'a daminɛ n balimakɛ wa ale b'a dabila Che. إنا أنزلناه في ليلة القدر ala ko ni latigɛ naza inahu fi lailatul qadri nam taga fɛ dɛ وما أدراك ما ليلة القدر a ko fɛn jumɛn y'i kunnafoni latigɛ don in na sa nam ليلة القدر خير من ألف شهر a ko n'i t'o dɔn o de ye don ye don min o su kelen pe yen kayirul min al alfi shahri a ko o su kelen ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan Che. i ji تنزل الملائكة والروح فيها a ko o don sa mɛlɛkɛw de bɛ jigin ka yɛlɛ kɛ sa u b'an ni ɲɔgɔn cɛ muminɛw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a fara ɲɔgɔn kan mɛlɛkɛw b'a kɛrɛfɛ dɛrɛ kini ni ɲuman kɔni non بإذن ربنا من كل أمر a ko u b'o de kɛ ni daliba masa ka jɛ ye se bɛ ala min ye Odo. non سلام هي حتى مطلع الفجر u bɛ salamu di muminɛw ma fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma an b'a kɔnɔ sa tɛri ye n faamu Che. alhamdulillah n balimakɛ e ko kayuru ni min alfi shahrin No. ala da ye Che. fɛrɛ minɛ o yɔrɔ in na tan dɛ Bile bile. خير من ألف شهر a banna o Che. don dɔ alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam Che. ani ala yɛrɛ de tora baro kun d'a ma Che. ala ko alakira ye a ko muhamadu No. wallahi nabi ɲuman dɔ tɛmɛna ne ala bolo Che. o nabi ɲuman in a ye kalo 1000 de kɛ kalo 1000 Che. a bɛ ka kafiriw jahadi diɲɛ don o don fayiri fɔ fitiri Che. et puis a sunnen don ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo de tun b'a bolo n'a wulila o da bi ja a yɛrɛ ma komi nbamuru Che. salifu No. a
a sunnen don n'a ye ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo in ta ani kafiriw bi kali ɲɔgɔn na sɔgɔma a sunjɔ don suntigɛ kuma mana se a bi baara min na o ka fa bolo bi ja ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo kukala la ala ni jolikɛlɛ bolo kafiriw kunkolo tigɛ kojugu bolo ni suntigɛ sera a bi dabiri ɲɔgɔmɛ ɲi bɔyɔrɔ wo la n'a y'o sama dɔrɔn ala bɛ ji bɔ o la cuu a b'i min k'i fa tewu n'a ye ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo in minɛ k'a kɔrɔta sogobu bi nugu a la sogo min ka d'a ye a b'o ɲimi k'i fa tewu a bɛ taa so kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko Samuni dɔnnibaw a y'a lamɛn o cɛba in tɔgɔ de ye ko Samuni ne y'a fɔ a ye anw bɛ min na ala ko don wallahi ne ma sigi mikoro kɔfɛ sukaro nɔfɛ ma sigi mikoro kɔfɛ sagajigi nɔfɛ ne ma sigi mikoro kɔfɛ faama ka mɔni galama nɔfɛ n ko i ka sukaro ka haramu ne kɔnɔ mali dugukolo kɔnɔ yan wallahi man dɛgɛ ja biro nasi la k'a ye n sɔn sukaro la wa n b'a fɛ ka san da fɛ k'o kɛ ni faama ye sɔn a b'i dɔn bilen yan hali n'i taara foli kɛ faama la siɲɛ fila a tigɛr'i la mais o ye anw ka dɔnnibaw baro yɔrɔ ye ni faama ka ci ser'u ma i b'u ye ten kalangalangala fan bɛɛ yan n da moto kɔfɛ ka taa n bila ala ko bi tunun la ala ko silamɛkɛ n'i taara i kungo i ka nafolo ko n'i ka dɛsɛ n'i taara o fɔ faama ye a ka biro kɔnɔ ka ban ala ko i ka diinɛ tila saba ye tilan kelen minɛ n'i la ka ban dɔnnibaw aw ma nin yɔrɔ kala wa moro aw ma nin kala wa jalamugu b'a bɛɛ kunna danganaw b'a kunna bonjiw bilalen don kɔlɔsiw b'a kana aw ma nin yɔrɔ kala n bɛna d'aw ma ni maa min mago bɛ Samuni bangecogo la wallahi kitabu dɔ bɛ yen n bɛn'o d'i ma kitabu dɔ bɛ yen nabi ɲuman mɔgɔ 25 ka baro b'a kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko kisosun min bɛ yen a ye taa bɔ a b'a sɔrɔ o kɔnɔ yen n'a mago b'a la a dira a ma détail la a bɛ faamu o tuma Samuni sa ani kafiriw karila ɲɔgɔn na kalo 1000 ala ye nin de baro bɔ ala kira ye tan a ko a ye min da kafiriw kan a ye jahadi kɛ kalo 1000 jahadi in kɔnɔna k'a ni kafiriw to ɲɔgɔn na a sɛgɛlenba bi to ka n'a da fitiri da fɛ sa n'a y'a ka sun tigɛ an balakaw a y'a lamɛn aw ɲiɲɔrɔba bɛ n na Samuni kɔni a ye cɛya kɛ mais cɛya in bɛna ba cogo di a y'a lamɛn dɛ a ko a sɛgɛlen bi to ka n'i da mais n'a ye kafiriw jahadi ɲɔgɔmɛ kolo in na da kolo in na ni suntigɛ sera ji bi bɔ ɲɔgɔmɛ ɲi bɔdaw fɛ a b'i min k'i fa k'i ko n'a ji k'i ka seliji minɛ sogogu bɛ nugu ni dagɛgɛlɛ kolo in na a b'o sogo ɲimi k'i fa a bɛ taa so kɔnɔ salifu wallahi n bɛ min f'i ye fa'alu lima yuridu sami allahu liman hamdahu wallahi ala bɛ maa jaabi min y'a ja wa a yɛrɛ bɛ fɛn kɛ min ka d'a ye a ye sira ala ɲɛ ومن يتق الله يجعل الله مخرجا ويرزقه من حسن abanaw ni maa min siranna ala ɲɛ ala bɛ bɔda d'i ma wa ni so gɛrɛsɛgɛ la min tɛ di maa tɔw ma fana ni juguw ɲɛna k'i koron bɛ yɔrɔ min u yɛrɛw bɛ bin o dingɛ kɔnɔ yen a b'o cogo la dɛ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko juguw ka baara bɛɛ tiɲɛnen don u bolo an ka u bɛ dingɛ minnu tigɛ k'u k'a bonya k'o dɔ bɛ u yɛrɛw na bi a kɔnɔ yen ni diɲɛ bɛɛ sɔnn'i la wallahi ni diɲɛ sɔnn'i la ni ala bann'i la i ka ko banna
nka ni diɲɛ ba nin la sa k'e ni daliba tigi de bɛ ɲɔgɔn fɛ wa i wasara i ta ye se ye diɲɛ kɔnɔ wa i ta ye se ye alikiyama ala ka sɔn an na o tuma na n badenw Samuni de tora nin cogo la kafiriw dɛbɛli banna o ko an bɛ nin kɛ cogo di o y'o labɛn an balakaw nɛgɛ man go dɛ u nana Samuni muso fɛ so kɔnɔ a ko i cɛ ka farin kojugu i cɛ a bɛ kɛlɛ dɔn kojugu i cɛ ye min da anw kan ne t'an da fɔ maa ye an n'a m'i ma i bɛ fɛɛrɛ tigɛ i bɛ cɛ nin minɛ k'a d'an ma an ka kɛlɛkuntigi bɛɛ a faralen ɲɔgɔn kan an b'i k'a bɛɛ kuntigiba muso ye an bɛ fɛn d'i ma a ka bɔ hakili ma cɛ in ye fantan de ye se t'a ye nka cɛfarin don dɛ muso ko o bɛ bɛn kɛ ne yɛrɛ bɛ nin na yan n sɛgɛnnen don aw sɔnna a ka nin bɛ nin bɔ ne nɔfɛ ka ne to yan aw ma sɔn ka nin fɔ ne ye a ye min da u kan n'a kun ye nin fɔ ne ye nin kun tɛ da u kan kun o ko muso ma an ka mun kɛ a ko a ye jurukisɛ ɲini ka na n'a ye u ye juru foka ka n'a di muso ma Samuni sɛgɛlenba a ye tasuma da kafiriw kan a sɛgɛlen nan'i da muso ye juru don dala jukɔrɔ k'a siri k'a ba pewu ka kafiriw wele a ko ne tilara n ji la a ye n'a minɛ u nana yɔrɔ bɛɛ lamini yɔrɔ min na a nana bila a yiri la a y'i sama dɔɔni dɔrɔn juruw bɔnna ten pɛrɛ a y'a ka ɲɔgɔmɛ da kɛkɛlɛ kolo ta a ye baara siri kafiriw la o juguyara ni kɔrɔlen ye a segira ka na a y'u bilasira kungo kɔnɔ a nana fɔ muso ma a ko ne ma nin faamu a ko juru dɔ kun kɛra ka ne siri o muso ko juru ne duma o ye dɛ ko n y'a faamu kɛlɛcɛ don kɛlɛkuntigi don a fɛɛrɛ ka bon kafiriw ko a ko a ye min n'an kan o juguyara kɔlɔlen ye dɛ ne ba a ko muso yɛrɛ faral'u kan a ko a ye nɛgɛjuru dɔ dilan ka u ye nɛgɛjɔlɔkɔ foka ka n'u d'a ma a ye Samuni to sunɔgɔ la ka na nɛgɛjɔlɔkɔ in kɛ k'a siri korolo fɔ k'a lamini a y'u wele a ko a ye na n se yen a n'a ba k'a yɛrɛ fɔ nin nɔ yɔrɔ o yɔrɔ a na fɛn n'a kan se yen a ko i ma daminɛ bi dagani dɔ bɛ yen na n k'o d'i ma ala ye daganin kelen dilan datugulan bɛɛ bɛ bɛn n'a ye fo datugulan min bɛ malo n bɛ segin kuma in kan n ko ala ye daganin dɔ dilan o datugulan bɛɛ bɛ bɛn n'a ye fo ni datugulan min bɛ malo o bɛ bila a kɔnɔ nka n'i y'o biri a da la o b'i bi a kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko n den alisilamɛya kɔnɔ da min sago la alisilamɛya kɔnɔ a caman bɛ taa sɔrɔ an ba dɔw bɛ yen u b'a dan de sago n'i ma da o la hindu a fagara don min na hindu nana ka n'i jɔ ko fo ni alakira balimakɛ ka faga k'a kɔnɔfɛn sɔn de bɔ a biyɛn ale b'a kɛnɛ di cɛkun don wa n ko an ba de nana i jɔ k'a sɔn a kɔnɔfɛn ka bɔ ka d'ale ma mɛ o tɛ ko an ba dɔw ma ɲuman kɛ koyi e ɲinana aramata kɔ wa Nabila Yuba muso dafalen muso jumɛn ye Yusufu se koma i bɛ jali ka dɔn wa a ma Yusufu se koma
muso jumɛn ye yuridu se koma yuridu ala jɔnma ye ka ala dɔn fo ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa kungo kɔnɔ k'a t'a fɛ ka ala kuta kafiru bɛɛ n'a kan k'o bɛɛ n'a ta an ka nin cɛkɔrɔba in jiro ka muso dɔ sara ka saga gɛnna bagan gɛnna bila a la a bɛ t'i yɛrɛ don o ma kungo kɔnɔ yen maaw b'a natɔ ye ka bɔ kungo sira in fɛ a ye kɔnɔ ta tuma min na baro yɛrɛ mɔ sa masakɛ u y'a lasigi ko jɔn ye kɔnɔ da i la ko yuridu ko ala jɔnba yi ko ɔhɔ u taara yuridu siri tewu ka na n'a ye a ko yuridu jɛnɛya kɛlɛ yuridu ko ala b'a dɔn bilahi ne ti jɛnɛya kɛlɛ ye a bɛ faamu wa u ye ala jɔn in siri ka na n'a ye a ko an b'a faga de o y'a sɔrɔ den muso in bangera sa a ko yuridu seere jumɛn b'i la yuridu ko ne seere ala n'a kira ye a ko nin tɛ kuma jɔlen ye ala n'a kira wa a ko i seere ye jɔn ye a ko ne seere ala n'a kira ye kɛlɛdenw ko a ko masakɛ a ye diɲɛ da an ka nin kunkolo tigɛ a ko masakɛ kuma bɛ n fɛ a ko a kana lamɛn masakɛ ko a y'a jɔ kuma jumɛn b'i fɛ a ko n b'a ɲini aw fɛ walahi ne ma jɛnɛya kɛ a ye den ɲininka o y'a sɔrɔ den bɛ bofiningolo la dɔw ko kɛrɛfɛ a ko kan di nin da koyi maa bi den yira k'o ka ɲininka wa a t'a kunkolo tigɛ ka bɔ yen masakɛ ko a y'a ɲininka a ko an bɛ nin ɲininka a ko baasi t'a la a ko denw jɔn in den y'i ye den kumana ni kalimatu sadatu ye a ko saga gɛnna karisa min bɛ yan o de den ye ne jɔn in y'a se yuridu ma an ba dɔ de y'a s'a ma nabila musa a bɛna taa ala fɛ don dɔ n balimaw a ye nin lamɛn ka ɲa dɛ a ye nin lamɛn ka ɲa a bɛ taa ala fɛ yen ala jɔn dɔ ko a ma ko musa n'i taara ala fɛ yen ko ɲɛ saba bɛ yen n y'o ɲini ala k'o kɛ ne ye a fɔlɔ ala ka fɛn di ne ma min tɛ ala fɛ ala ka ne sɔn fɛn na min yɛrɛ tɛ ala fɛ fiyewu min ɲɔgɔnna ta fɛ k'a k'o duman ko ala ka muso ɲuman fana duman ko ala ka fɛn di ne ma min t'a ka danfɛn ye musa siranna o musa taara ala fɛ yen a bɛna kɔsɛgɛ a siranna daliba ala ɲɛ musa taatɔ ala ko musa ci ye juru ye dɛ sama dɔ jɔr'i fɛ i m'a fɔ a ko ala tiɲɛ don e ɲɛ bɛ ne fɛn bɛɛ la o a ko n siranna de ala ni maa ɲuman in ko n k'a f'i ye k'i ka muso ɲuman nɔgɔya ye musa ni maa ɲuman in ko k'i k'a fɔ ne ɲɛna o ko n ka fɛn d'a ma min tɛ ni ala fɛ ko n k'o nɔgɔya ye ko n ka fɛn nɔgɔya ye min tɛ ni ala ka danfɛn ye o de ye sira musa ko ɔhɔ a ko a ye tiɲɛ fɔ dɛrɛ a ko taa fɔ a ye ko a k'a bolo sin muso dɔ la a k'o ta ko n y'o kolo k'o d'a ma n'o tɛ ko n ma ɲuman na muso la ne baw a ɲumanw bɛ yen a ɲumanw ne y'an se nin yɔrɔ in nɔ yan aw ka bon dɛ mais ala kalila kuranɛ kɔnɔ ko ne ala ye n ka cidenw n ka nabi ɲumanw kɛ musow ye cɛw ko n ye n ka nabi ɲumanw kɛ cɛw ye wa a y'a kɛ cɛ o cɛ ye muso dɔ de y'i da finikolo la musow aw ka bon kɛ
nga jigin yɔrɔ fana bɛ yen dɛ. Aha, inna kaidakunna azim. Abana o tuma na mbaden nin kɛra kuma min na Ala ko Musa fɔ a ye a ka muso dɔ ta m'o kolo a ye n'o tɛ ma ɲuman na muso la. O kɔfɛ n'a ye muso in sɔrɔ a mago bɛ fɛn min na n'o tɛ ne Ala fɛ a mago b'a la muso ka bange o. Musa den tɛ ne Ala fɛ dɛ. Kalama la Musa ne teri Musa Kalilullah kanuba bɛ ne Ala la mais den den fɛ dɛ I y'a fɔ a ye ko y'o k'a ye. A ko a mago bɛ fɛn min na min tɛ ne ka danfɛn ye a mago b'a la den in ka kala di. Kala ye jumɛn ye ka den kɛ nabi ɲuman ye maa ɲumanw dɔ ye. Ne Ala bɛ wayu jigi minnu kan Kurana, Furukana, Linjina, Taurata a bɛɛ lajɛlen ye ne Ala kumakan ye mais ne ka danfɛn tɛ. A mago b'a la den ka kɛ maa ɲumanw dɔ ye ko y'o k'a ye. Musa kɔ segira o a ye dugawu ɲumanw k'a yɛrɛ ye. Dɔw bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala hɛrɛ kɛ n ye, Ala ne sɔn, Ala ne halala so nɔgɔya n ye. I halala so yɛrɛ yɛrɛ o ye kaburu ye. Dugawu dilan ka ɲanba di. E kan bɛ dugukolo mɔ yan wa lahara de. I bɛna fɔ sisan ko Ala bɛ maa ŋɛniɲɛ dɔ la mais faliyakulu khayran aw yasmutu la aw sakɛta. A ye kuma ɲumanw fɔ ka siɲɛ u yɛrɛ ma. Musa taara cɛ dɔ sɔrɔ cɛ sigilen bɛ cɛncɛn rɔ Ala ni fandanya bolo. A ye cɛncɛn kɛ k'a lebu datugu ka se fɔ a cɛsiri yɔrɔ ma. Wallahi a bɛ dingɛ kɔnɔ. Musa tɛmɛntɔ cɛ ye Musa kɔrɛ a ko a fɔ Ala ye sa Musa ko ne ye dɔ kɛ sɛgɛ in nɔ dɛ ko a ka hɛrɛ kɛ n ye hɛrɛ banbali ko a ka hɛrɛ kɛ n ye dan tɛ hɛrɛ min na. Musa sera Ala fɛ a ko Musa na nin fɔ dɛrɛ nin cɛ in Ala bato ka d'a ye n y'a sɔrɔ a bɛ sɛgɛn nɔ fo a ye cɛncɛn kɛ k'a lebu sutura k'a sigi a se ka wuli fini t'a fɛ fiyewu. A ko n k'a f'i ye i ka hɛrɛ k'a ye hɛrɛ banbali i k'a dɛmɛ hɛrɛ banbali. Ala ko Musa taa n y'o k'a ye. Ba Ala filɛ a ko taa n y'o k'a ye. Musa kɔsegitɔ Musa nana sɔrɔ waraba bugu mais a bɛ ka cɛ in kunkolo tɔ ɲimi sa a ye cɛ tɔ a y'a yɔrɔ bɛɛ ɲimi a tɔ ye kunkolo dɔrɔn ye waraba bi k'o dakala. Musa ko Ala ne bi segin n bɛ t'i ɲininka ne kun ye ɲininka n k'i ka hɛrɛ kɛ cɛ ko ten ko hɛrɛ banbali n taara sɔrɔ wara bɛ k'a ɲimi. Ala ko ɔhɔn kɛ Musa n ye hɛrɛ k'a ye o. Musa ne ye nin kɛ mun kama ne ka diɲɛ ye hɛrɛ jaasilen de ye a nɛmɛnnu jaasilen don sɔrɔ tɛ yan a n'a kɔniyali jugu a n'a bisigiyali jugu a n'a fantanya jugu don o don jɔrɔli n'i ye miliyɔn 10 sɔrɔ i bi jɔrɔ bani la i ti dɔwɛrɛ ɲɛ sɔrɔ ka ɲini i tɛ maa ɲumanya ɲɛ ɲini n'i ye maa o maa ye i bɛ ɲɛ dɔ da i yɛrɛ kun n'o n'an tɛ juru ta i fɛ. A ko hɛrɛ bɛ diɲɛ na wa Musa ne ye wara ɲamoriya ka taa minɛ de n ka alijinɛ sanganso banbali bada dɔw di cɛ in ma komi i y'a ɲini cogo min n y'o k'a ye. Musa filɛ a bɛ alijinɛ kɔnɔ ye. Nin ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ. Cɛ in kɛra tan o tuma n'i ye nin bɛɛ lajɛ an badenw Ala ka dɔnnibagaw bɛnn'a kan. Masakɛ dɔ tɛmɛna Nasarakili waati tɛmɛlen la a ye dɔnnibaga ba 40 fara ɲɔgɔn kan ko ne ka jamana dɔnnibaw a ye na bɛn ko kelen kan de. U nana jati bɔ ka jati bɔ maa ba 40 u ye ɲɔgɔn bi ka n'a tɔ kɛ maa 4000. Masakɛ ko halisa nin ka ca u ye ɲɔgɔn bi ka n'a tɔ to 400
masakɛ ko ka ca o halisa a ye ɲɔgɔn bi ka taa ka dɔnni bɔ a ka bɛn fɛn kelen kan u ye kɔndɛ bɔ k'a bɔ ka n'a tɔ to 40 masakɛ ko halisa a y'a lajɛ a ka bɛn ko kelen kan dɔnnibaga minnu ɲɔgɔn tɛ o mɔgɔ 4 nana bɛn ko kelen de kan ko kelen jumɛn no a ko kana da muso la a banna a ko kana da muso la daga sigilen datugulan bɛɛ bi bɛn a ma fɔ ni datugulan min moloyara o bɛ bi a kɔnɔ ale b'a fɔ o ma ko n denkɛ wali n denmuso o muso joli kɛn bɛ k'a denmuso cɛ min ɲɛ bɔra a denmuso fɛ a bɛ tila ka ɲɛ bɔ o cɛ fɛ fɔ kamalen bɛ du bila o joli kɛn bɛ ka ba k'a denmuso k'a sinamuso ye o joli kɛn bɛ o muso ŋara joli kɛn bɛ k'a denkɛ wele ka t'i jɔ denkɛ ni muso bɛ bon kɔnɔ f'a b'a fɔ denmuso a tɔgɔ a denkɛ muso ma he n denkɛ bila ka bɔ ne denkɛ tɛ yan e ta yen kama koyi o tuma e yɛrɛ bɛna don yen sa wa a ma ban a b'a datigɛ denkɛ muso da la denkɛ b'a dɔn bilahi maa bɛ cogo min na a yɛrɛ b'a dɔn a y'a kɔlɔsi koyi an tɛna to yan e taar'i jɔ i denkɛ da la k'a fɔ o muso ma denkɛ bila ka bɔ a tɛ yan i tɛ yen kama i fara denkɛ la i bɛna denkɛ fa n'i ye ne den kun don i b'a ye ale nalen bɛ o kun doli kama denni bɛ ɲini ka sa bon kɔnɔ dusukɛsi fɛ a datigɛlen m'o denni la kamalen t'a dɔn ale bɛ min kɛ a bɛ sanfɛ a bɛ duguma a b'a dɔn sadi kamalen caman tulo bɛ yen nɔ min b'u kan u b'a dɔn quoi buramuso ɲumanw bɛ yen an b'olu dɔn e min ye waliden don i sogo n'i golo cɛ i fana taw bɛ wale du kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'a n'i ye a kuma tɛ nin ye u bɛɛ n'a ka dɔnnibaaw wo ko kana da muso la dɔnnibaa minnu kɛra provisoire ye o kelen ko a ko maa kelen dɛri tɛ faama fana ye a ma ban a bɛ fɛ don min tuma min ni e bɛ fɛ ɲaa ye i bɛ se min na morikɛ ni dɛsɛra o la faama t'i dɔn nka t'i dɔn i ye kanba ye k'a ye i ye fɛn bɛɛ kɛ ka ba i ka ala la ka t'i sigi ala ka misiri kɔnɔ ala ko ale ka so innal masajida allahi ma'ahu fala tad'u la ma alan ala ka so ye misiri ye mais i taara politiki kuma fɔ misiri kɔnɔ mais bi u tɛ foyi ɲɛ ye ko sukaro kilo 2 la a ye na mɔni min ka so a ye na sogo dun ka so wa a banna koyi wa i badenw ka dugukolow dara k'i m'u la fan bɛɛ i badenw ka ekɔli sɛbɛnw ɲaamilen don wa u t'a ɲɛnabɔ i ye o tuma dɔnnibaaw ko fanga tɛ mɔgɔ tɛri ye e tɛri don cogo min wa i jugu tɛri don fana a y'a jan don na o tuma Samuni a ka bon ba a tora ni kɛlɛ in na kalo 1000 o tuma a fɔsɔlen nɛgɛjuru la muso ye kafiru wele ko an na yan'a k'a yɛrɛ fonise ana fɛn bɛɛ d'a kan u nana yɔrɔ bɛɛ minɛ a y'i sama dɔrɔn nɛgɛjuru bɔrɔndɔra a ye fɛn da u kan o ka jugu kɔrɔlen ye wallahi a tilara o la a segira ka na ko muso ma a ko mais e bɛ ne siri i bɛ nin kɛ na mun kama muso ko tɛ koyi a fɔra ko fanga b'i la o k'i bi se ko la k'i kolo ka gɛlɛn ne tun bɛ k'i ka kolo gɛlɛya de dɔn quoi ni i kolo ka gɛlɛn a ko muso ma a ko a ko nɛgɛjuru bɛ se ka ne siri wa ne Samuni kunsigi filɛ fɔ n kɔ kan
ne kunsigi den kelen n'i y'a don juru la k'a melenge n'a ye o juru kɛ ka ne siri ne de tɛ se ka n yɛrɛ tila ne kunsigi den kelen na n'o tɛ juru tɛ se nɛgɛjuru tɛ se janfa tɛ se n'i ye dingɛ soli wandi bi a kɔnɔ fana ne Samu ni Lakari de ye kunsigi ɲini n'o tɛ fɛn tɛ se na dɛ muso ko a yɛrɛ kɔnɔ ko cɔ Samu ni taara a ye jahadi kɛ ka tile ban sɛgɛlen nana da muso peresera a ka suna muso ye Samu ni kunsigi den k'a bɔ a dɛnɛ namadamani da ɲɔgɔn na ka t'u kɛ ka sen lamini ka kɛ ka bolo lamini ka dɔ bila a dalen kan wallahi ka kafiru wele kafiru nana Samu ni y'i tufan ka dɛsɛ kafiru nana Samu ni minɛ u bolo kɔnɔ ka a ɲɛgolo tigɛ k'a bɔ a ɲɛkisɛ da la ko i b'i co yɔrɔ jan k'a ɲɛkisɛ ye ala bɛ k'a lakali ala kira ye nin cogo la k'a dafurukuw tigɛ k'i b'i co yɔrɔ jan k'a nɛ y'a da kɔnɔ k'u ye Samu ni ɲɛnama tigɛ k'a feru k'a feru k'a feru k'a ban pewu fo ka n'a ni bi k'a to u bolo o cogo la jɔn y'a s'a ma n badenw Samu ni kɛra ta ala bɛ ka nin baro bɔ ala kira ye a ko nin nara ne ka nabi ɲuman ka ala kira nin nara Samu ni ka ne ala nɔfɛ u y'a faga nin cogo la a ye ala bato min kɛ a ye jahadi min kɛ kalo 1000 a y'o de kɛ ni ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ye a balo bɛ ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo la ji bɛ min a la kafiru bɛ jahadi n'a ye a kalo 1000 a ko ala kira n'i t'o dɔn o bɛ bɛn san 80 ani san 3 ma kalo 1000 san 80 ani san 3 a ko a y'o de kɛ a bɛ npanmuru la su ni tile ni ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ye a ko cɛba ye ala kira o kɛra ne ala ye ne kanudenw dɛmɛna koyi o kɛra tuma min na kira Muhamadu tun bɛ sanmɛ ala kira tun bɛ maloya kira y'i kun suli o yɔrɔ bɛɛ wallahi a y'i kun suli a ye mun miiri a kɔnɔ ala b'a dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan a ko o tuma ne ni mandenw bɛna mun kɛ ala ye bilen n'o bɛ ala wasa anw bɛna mun de bonya sɔrɔ ne bɛ mun bonya sɔrɔ ka di ne kira mandenw ma diɲɛ kɔnɔ yan o ye jumɛn ye ala ye kira lajɛ a ko Muhamadu o a ko i kun kɔrɔ ta tan dɛ kira y'i sigi i da don i ka walanda ye yɔrɔnin in na dɛ a ko Muhamadu n bɛna su kelen d'i ma o su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye n m'o di mantow ma Laylatul Kadiri jikun filɛ nin n baden don dira an mɔ dɛ nabila Musa ko a ko ala ne b'a fɛ ka kɛ baradura i kɛrɛfɛ ala ko Musa n t'o kɛ maa ye fɔ ni maa min ye Laylatul Kadiri ɲɛnamaya a y'a jan don na dɛ o Laylatul Kadiri min fɔlen filɛ ala ye maa dɔw fɔ k'u se mɔ a la pewu dɔw t'a la dɛ a y'a cɔ ni e maa min bɛ ten k'e kun b'a la surɔ wali su in na wali sinikɛnɛ su e t'a la a ma fɔlɔ ala el walidul haq dangaden wa olu ka tɔnne de ka ca tɔn sugu bɛɛ bɔ i k'i jɔ belebele fakulen a fakulen halakilen debadɛri b'a kana a ma da o ma a tulo sɔgɔlen ka bugunu don a ma da o ma kulusi b'a cɛrɔ samara bi taama kulusi tɔ kan sandiri b'a cɛ la o ma se ka kulusi gɛlɛ a gobara tulo 2 bɛɛ bɔmɛ k'o bange a bangebaaw ɲɛkɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ali waladul haqq ni cɛkɔrɔba ko a ma wo ni cɛkɔrɔba ko a ma 200 sigama yani nɔya bu a fɛn tɛ ne yɛrɛ kun ni cɛkɔrɔba ko a ma i tɛ nin kɛ n ye ne ka bagi ko in bɛ sen a ma ɲɛ sɔrɔ n san 5 ye nin ye maa tɛ balo bagi kɔ a bɛ cɛkɔrɔba jaabi ta nin
cɛkɔrɔba min y'i balo o ma bagi kɛ cɛkɔrɔba min y'i balo n ko a ma dɛfu sɔrɔ a ka école danna CP la o nana ni lavier ye ka e sɔrɔ kalan ɲa ɲɛ de n ko kalan ɲa ɲɛ yan lagɔsikɛlaw ka lagɔsi la a Seydi Usmani Sherifu Madani Haidara don dɔ n ko dɔ ko a ma arajo dɔ la ko Haidara kalanna ko ka da 6e la maa min kalanna ka da 6e la i ka dɔduratigiw donna k'u dogo bon kɔnɔ a ɲɛ o a ye taa ka bɔ an ɲɛfɛ amaba emira le muminina bi muminiw ɲɛma bi Seydina Ali kɔfɛ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara nin fɔlen sa e bi dɔw ye fa bi yɛrɛ yɛrɛ a n'a ka kɔlɔsi paka kunfin ko tɛ dɛ ayi kunfinw nin tɛ olu dibi dɛ parce que olu bi tiɲɛ nɔfɛ nka n bɛ Hasidi finman min sigilen b'a ka golo dakɔrɔ n ka b'o de ma ne ma Haidara tando k'a fɔ Haidara de ye a fɔ ko nin ye Sidibe ye walima k'ale de y'a kɛ Seku Amadu ye ne ka kɛ Seku ye ɲinan n y'o san 20 ye ne ka Haidara dɔn o ma mɛn o mais ne ye tiɲɛ kanu k'a sɔrɔ ma Haidara ye o ne ye Haidara de ye n ye tiɲɛ de ye a ye tiɲɛ tɛgɛ minɛ a ka bɔ fili nɔfɛ wala kuma ye nin de ye n ye tɔnden ye n ye Amzari la n tɛ Amzari la ne kan d'o ma maa dɔ ye tɔnden ye maa dɔ ye tɔnden ye o tɛ tɔnkundigi nin ye maa dɔ ye tɔnden ye o tɛ tɔnkundigi dɔn maa dɔ ye tɔnden ye e t'a valeur dɔn maa dɔ bɛ Amzari la o ni bɔnni ka kan la maa dɔ b'a la i ye layidu ta layidu ma dafa ne kan tɛ o ma mais a dɔn dɔrɔn ko cɛ in ye jɔn ye a bolo sinna fa min n'i y'o dɔn dɔrɔn i bɛ cɛ sigilen ye anw ka mɛn ne ma cɛ ti fɔ k'a fɔ mɔgɔw k'a minɛ o la ne m'a fɔ i k'a minɛ dɛ ayi n'a y'i ja cɛ tɛgɛ minɛ n'a m'i ja a to yen maa caman ni nkalon sara o olu bɛ tasuma kɔnɔ mais tiɲɛ de bɛ fɔ de o tiɲɛ ye tɔɲɛ de ye n'i ye tiɲɛ fɔ tiɲɛ kɔni n'i y'a fɔ a bɛ to yen de anw b'a fɔ de a ka to an ye n'a tora an ɲɛ an b'a sɔrɔ an ye ɔ e y'a minɛ sa i m'a minɛ o tampi o y'i ka ko ye a banna n'i kɛra n'a y'i ja kɛ silamɛ ye n'a y'i ja kɛ kafiri ye n'i kɛra kafiri ye i ka kafiriya kɔlɔlɔ b'i yɛrɛ kan ne de bɛna da i dayɔrɔ la o y'i kungo de ye o tuma na a ko in bɛ nin cogo de la ala ka seli fo dangaden ale mana fiyewu diɲɛ na seli tɛ ɲɛ kamalen kɔrɔ san 30 san 27 a fa o de b'a débrouiller bilen ka karataninw na ka payasiniw sɔgɔ wali ka kɔlɔnzuli dangatɔ falen damɛ so kɔnɔ cɛkɔrɔba hami bɛ seli baganko la seli sogo seli forokiya ni fa balola ka sa e ma forokiya tigɛ a la e nana mun na diɲɛ kɔnɔ i fa ye bamananfini joli da i la jɔ i fa i bɛ bulɔso da la surɔ Lailatul Kadiri suba in na i ka moto jɔlen kun bɛ bulɔso da la i fa y'o yira i la balo ka sa diɲɛ nɔ yan ni levier sara i ka diɲɛ banna ala ko k'o sen tɛ Lailatul Kadiri la aramefu dira musomaninw ma surɔ o sen tɛ Lailatul Kadiri la wallahi a t'a la n ko a ka n'u nɛgɛ u bɛ ka jɛnɛyakɛla bɛɛ encourager mori dɔw ko hali Lailatul Kadiri kɛlaw k'u natɔ ni jamakulu dɔw bɛ na ko ala ko mɛlɛkɛw ma ko nin bɛ émanji ma bɔ a ko ɔhɔ k'a ye yafa u bɛɛ ma nkalonfin mɔgɔ min sera wajulikɛyɔrɔ la surɔ ani mɔgɔ min bɛna siyala sin na o natɔ o ni bulɔso bari dungɛ bɛnna o ni jɛnɛyakɛla falen jɛnɛya rɔ janaba b'a la ko o émanji bɛ ekara kan ko ala ko a yafara o ma dugu jumɛn ala o y'a ka dugu masakɛ ko ye c'est à dire a kana mɔgɔw encourager nkalontigɛ la e ka barika don jɛnɛyakɛlaw la ka barika don jɛnɛya la ka barika don gulɔmi la
ko mɔgɔ min bɔtɔ don hali lailatul kadiri kɛyɔrɔ la ko olu jamakulu dɔw mana bɛn ko emansi bɛ ta mɛlɛkɛw fɛ ko ala bɛ ɲininkali kɛ ko ninnu don ko mɛlɛkɛw b'a fɔ ko ninnu kun darɔ koyi ko olu tɛmɛ dɔ kun ko ala b'a fɔ k'u ni minnu bɛ na olu baraji kama k'a y'u don alijinɛ kɔnɔ o tuma jɛnɛya kɛ don ɲuman ye lailatul kadiri ye a misiriba jama bi bɔ fan min fɛ i ka sɔrɔ b'o fɛ a tɛ sabali a kana mɔɔ encourager ka da cɛnni kan koyi an tɛna toya dɛ an tɛna toya an bɛ dugukolo min ka sawuni an bɛ bɔ a kan an nana de ko an ka an tile waatinin kɛ n'o nana kɛ an tɛ ka balo foyi la nkalon ni namara kɔ lailatul kadiri sera nin ma ka t'o kɛ hali ni i segitɔ ni maa faala bɛnna ko e bonya kama ko ala b'o don alijinɛ rɔ n'a bɛɛ ten an tɛ taa lailatul kadiri kɛnɛ kan dɛ an bɛ misiribaw siraw filɛ de ka taa tiɲɛni kɛ k'an sigi o siraw la n'o y'an ye ka ban a ma ban nin ne bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ wala taziru waziratun wizra okra maa tɛ maa ka doni ta elma siyata kɛmɛ ta dinu tudanu a ma ban ala fɛ maa tɛ maa ka doni ta nin tun bɛ lailatul kadiri wajuli kɛyɔrɔ la e tun bɛ yan o natɔ ni e bɛnna o bɛ se k'e don alijinɛ kɔnɔ n badenw a kana baara ɲumankɛlaw décourager ka tiɲɛnikɛlaw encourager a ye sabali dɛ wa kitabu caman dilanlen don ka bila anw ka kira la nkalon fumaw mɛ ko kitabu dɔw bɛ yen n'i y'a filɛ n'i y'a kalan i bɛ malo bi mɛ ala jɛ buhari belebeleba ye buhari y'o ta waati dɔ ka buhari kɛ i b'a fɔ kira buhari tun ye jɔn ye ale tun tɛ irisi ya irisi kunu n'a kɛra ala ka maa ɲuman ye dɔnnikɛbaga kun don komi ibnu abasi jogo mɛ ala kira kun tɛ dɛ buhari kɔnɔ yɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ n'i y'a kalan f'i bɛ maloya n'a bɛ buhari kɔnɔ yɔrɔ jɔ ko mɔgɔ kamalenkɔrɔ mɔgɔ 60 ko olu ka musoko fanga k'o tun bɛ kira la subhanallah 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 ala yafa an ma kuma in yɛrɛ fɔli la mɛ a sɛbɛnlen don buhari kɔnɔ buhari dɔn b'a bɛɛ b'a dɔn mɛ dɔw b'u disi kɛsi n'o ye cɛ ka kan ka kɛ cɛ ye n ka kira kamalenkɔrɔ maa 60 fanga tun b'a la i tɛ sabali u kɛlen ka lebu kumaw ta k'a bila kitabu kɔnɔ dɛsɛ kɛra ko olu jɔsi ka bɔ yen an na ala sɔrɔ yen bon Sheikh Amadu do n bɛna n vɛri maaya dɔɔnin bi su in na an filɛ direct la sisan radio Pinana sanfɛ an bɛ radio in fo radio tigi k'a fo radio in baarakɛbaw k'o fo a directeur Mohamed As Kulubali an b'a fo a ka cɛkɔrɔba ɲuman Amadu Kulubali a Sheikh Amadu Kulubali dɔnnibaa ba ye an b'a fo Sheikh Bagadaji Musa an b'a fo dan tɛ foli min na Bengɛ k'i yɛrɛ fo tout petit k'i fo Makenzi i ka foli bɛ yan ayiwa ba kɔnɔba i fana ka foli bɛ yan ala ka hɛrɛ k'an ye a bɛ ɲa o tuma na su in na sura kun ye lailatul kadiri su ye su in na don fana n y'a fɔ aw ye antenne la yan sura sanji nana kosɛbɛ a ye sumaya don an na Katikurakaw ka danaya tɔn su in na de y'a wajuli Katikura plan kan su in na ye a wajuli walanda dɔw fɛrɛlen don k'a labɛn a kama su in na ni ala sɔnna zumara kuwati Jibril waruhu fiha a bɛ jigin kɛnɛ min ka su in na Katikura y'o dɔ ye Sheikh Amadu Sidibe Salifu Jara Burama Bagayɔgɔ Bengɛ do wa ala ka Bengɛ an bɛna an bila an b'a dɛbɛ la su in na 20h30 Katikura plan kan wallahi an mago bɛ tiɲɛtigiw la ɲɛ dɔ o man ja o wala tiɲɛ jamakuluni a y'a sɛnsɛn hali ni yɔrɔ ka ja wallahi taama i sen la ala kama ala ka kira kanu kama bolo min sinna ala la kana bolotigi filɛ kana Sheikh Amadu ye dɛ ala ye dɔrɔn taa su in na i sen na an bɛ taa su in na nkalon bara an b'a mogolo k'a fili kɔgɔji rɔ dɔnnibaaw a siranna fɛn o fɛn ye Sheikh Amadu ko in na a b'aw sɔrɔ
a tɔ kɛra sisan n'u bɛ ko dɔw kɛ n k'u b'o bɛɛ dogo ne ma sisan u bɛ ko n'u namara ne bɛ bala k'a mɛn dɔrɔn k'u tun bɛ karisa faama karisa ka so ye koyi u tun bɛ karisa fɛ u tun bɛ najimi la ye u tun bɛ karisa fɛ u ye gâteau ni café min ye ko a y'u to yen a y'u to u bɛ aw mankutu cɛ ka balo bon ni mɔgɔ min baloli kɛra i nɛnini ye ani dɔgɔyali ye kana fɔ o ka ban dɛ a y'u to u ka balo u ka aw mankutu u bɛ taama ka don olu kan n'u nana an ka dugu la sisan mɛ u y'an ka diinɛ minɛ an na ninnu tɛ fɛn kalama koyi jagoya maw don koyi u bɛ ne fɔ anw kɔfɛ tan a kana foyi fɔ o ma a y'u to yen olu tɛ balo bɛ anw dɔgɔyali la bon n'u balo bɛ o la olu tɛ ɲɛfɛla sɔrɔ n'i y'a min o tɔgɔ welela ko alimami ba f'a k'a sɔrɔ o ye Seku Amadu ninnu lagosi n'o bonya b'o kɔnɔ a y'o to yen mais Seku Amadu a ka coup de fil nana ni Sirifula TV ye siɲɛ 6 ka ti a ɲina a Sheikh Usmani Sherifu Madani Haidara ale ka bonya kɔnɔ Sirifula TV micro jɔra misiri caman kɔnɔ ɲina wa a ma ba fɔlɔ hali juma don an bɛ misiri wɛrɛ kɔnɔ ne y'a dɔn i ni Ala don n'i m'a dɔn i kungo don TV bɔra misiri kɔnɔ o ti maa don alijinɛ kɔnɔ TV ma don misiri kɔnɔ o ti maa don alijinɛ kɔnɔ alijinɛ bi don maa jogo ni ŋɛnɛɲɛ ani ka kɛwale i ye min kɛ o de b'i ye alikiyama bal mun kama Ala ko a ko el dayanu la yamutu jurusara masa a tɛ sa dɛ el biru la yabula wa zanbu la yunusa Ala ti tɛmɛ jurumu ka k'a ka dɔgɔ wa Ala ti jɔ baraji rɔ fiyewu k'a ka dɔgɔ bari el dayanu la yamutu jurusara masa ti sa dɛ ɲumankɛlaw a y'a cɛsiri Amadu Jalo a ka danaya tɔn min bɛ Katikura su in na an bɛna taa a bara walo ye Kati n'a lamini a y'a tulo don in na danayatɔ tɔndenw a y'a labɛn ni Ala sɔnna an ti bɔ a jigi kɔrɔ aw mago bɛ tiɲɛ min na aw ye Seku Amadu dɔn ka da la ninnu bɛ kuma min bɛ gafe kɔnɔ olu de b'o kala k'a fɔ maaw ye moriw ye birifini biri o de da la aw y'o dɔn ne bɛna t'o de birifini kolo fara ka bɔ nkalon da la ye nkalon bɛ wuli bɛɛ ɲɛna su in na a bɛna fali jɔlen sange kɔrɔ a tulo 2 jigilen falikɛ sigilen eremɔrɔku kɔnɔ k'a boli a bɛna o ye su in na ka da la kuranɛ ye min fɔ moriw banna k'a fɔ de ɲɔgɔn tɔgɔ cɛ kɔ n ko cɛ dɔ ni fali 5 bɛ na don dɔ Ala benkɛ arajo a ye ɲɛmɔ n ka nin fɔ maaw ye dɛ fali 5 dɔnni ne doni dɔw la Ala ka maa ɲuman dɔn cɛ dɔ b'a nɔfɛ o ye Ibilisa ye maa ɲuman ye ni faliw bɛnna ko a ko Ibilisa i bɛ taa ni doni ninnu ɲɛ mɛ a ko n bɛ taa nin min feere Alakira man d'o dɔw ma o ko Ibilisa ni min san wa a ko a bi san dɛ a ko fale ɲɛfɛta ye dɔnni mɛ jumɛn na a ko ɲɛfɛta a ko dɔnni mɛ maa tɔɲɔ la a k'i bɛ t'o feere jɔn ma a ko n bɛ t'o feere mandon minnu ma kira mandon minnu a masakɛ minnu a faamabaw a waritigi tɛgɛ gɛlɛnw a fonisere a maa tɔɲɔna gɛlɛnw minnu k'u da la k'u ye fonisere k'a sɔrɔ u ta tɛ dun u ka wari de bɛ di npogotigi ma a tɛ di kamalen ma a tɛ di cɛkɔrɔba ma a tɛ d'a balima sira ma sangaso jɔn bɛ immeuble jɔn bɛ k'a ban a muso balimaw a terikɛw balimaw olu de kɛ bɛ immeuble fa nka a yɛrɛ dɔgɔnin t'a la soden kelen ni ɲɔgɔn bɛ immeuble kɔfɛ ka bamuso bila yɔrɔ ye n'a ka dinɛw bɛ na f'a b'a fɔ ba ma taa kɔfɛla in nɔ sa n ka maaw bɛ na na sa n ka maasɛbɛw bɛ na na i ta ma tiɲɛ wa ba ma k'a ka maakolo ya o tuma na Ala ko maa tɔɲɔ a ko a bɛ taa fali in feere olu de ma masakɛ jugu i kɛra ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn i kɛra trɔmpɛri i kɛra ɲɛmɔgɔ ye e janfanci i kɛra ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ tilebali olu de ko don a ko fali 2 in nu a ko o dɔnni mɛ yɛrɛ bonya la k'i bɛ t'o feere jɔn ma a ko n bɛ t'o feere masakɛ kankɔrɔsigiw ma faama kankɔrɔsigi yɛrɛ bonya ni juguya b'o la n'o bɛ faama la maaw tun bɛ dugu bila o an kɛ n'i taar'i jɔ sisan sani faama yɛrɛ ka girin ka k'i kan a b'i filɛ ni ɲɛ dɔ ye i b'a fɔ ko suba
ala ko ko mita yɛrɛ bonya feere masakɛ kankɔrɔsigiw ma a k'u n'o sa a ko sabanan dun a ko n bɛ t'o feere awa a ko o falen bɛ jumɛn na a ko o falen bɛ janfa la a ko bɔrɛ in falen bɛ janfa jiya la k'i bɛ t'o feere jɔn ma a ko jagokɛla dɔw a ko jagokɛla dɔw n bɛ t'o feere o ma ka fɛn ta 10,000 ka na i kale ala la ko n y'a san 20,000 a fɔ commerçant trompeur iriba feere la a ko n bɛ taa n feere olu ma a y'a kɔlɔsi dɛ a ye feere kɛ ka ɲa a ko fali 4 ne dun a ko n bɛ t'o feere an balakaw ma a ko dɔnni bɛ jumɛn na a ko dɔnni bɛ dɛbɛli jugu la namaba ayi e k'a fɔ dɔrɔn kana fɛn wɛrɛ fɔ dɛ musokɔrɔba san 60 cɛkɔrɔba vie gala kɛlɛ k'i kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ passion talen k'a fɔ k'ale bɛ npogotigi kalanga dɔ ta min bɛ se ka senna teliya seliji siyɛnɛ ni fɛnw na n'a y'o daminɛ walahi i tɛ lafiya dɔɔni kɛnɛya min ye i b'a dɔn a b'i tɛgɛ bɛ ka wuli ko ayi ko n yɛrɛ na seliji siyɛnɛ n'a y'a ye a bilali ko tɛ cɛkɔrɔba kɔnɔ a bɛ wuli ten ka t'i labɛn ka i dɛbɛli jugu jinɛtigiw fɛ yen kɔmatigiw fɛ yen morigalaw fɛ yen somaw fɛ yen a ɲɛɲini walahi ani denni hali n'u ta bɛ tiɲɛ hali n'u mago bɛ sa wɛrɛnin nɔfɛ ko tɛ a n b'a fɛ a n'a ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka bila ɲɔgɔn na o t'a ɲɛ koyi a bɛna seliji minɛ k'a b'i seli ala ɲɛ seli fana don wa wali fitiri a b'i jɔ golo rɔ n'a ko ko alahu akibaru a ye bisi fatuya ta dɔrɔn a bɛ tufa k'i jɔ golo cɛ ma a ko ka fɔ nin cɛ in bɛ sɔn ka nin kɛ ne la ala kana ji to nɔrɔ ala kana ji to nɔrɔ a bɛɛ bila a yiri la dɔrɔn a b'a fɔ alahu akibaru ngalako salamu aleykum bilalen filɛ o ye mɔgɔ sogo dun na n badenw a ko bɔrɔ 5 n'a dun bɛn a bɛ kun jɛ ye a ko dɔnni bɛ jumɛn na ala ko dɔnni bɛ hasidiya la k'i bɛ t'o feere jɔn ma ko n bɛ t'o feere dɔnnibaw ma moriw karamɔgɔw e min ko ko alimami min bɔnna ka fa k'e de y'a fa e min ko k'e jɔyɔrɔ la misiri kɔnɔ ko maa si tɛ se ka jɔ a la misiri muradu kɔnɔ n fa sara a la n yɛrɛ bɛ sa a la o y'a ka foro ye ala ka ko mɔgɔ t'a ɲini ala ko hasidiya bɔrɔ min faamu la k'a bɛ taa feere dɔnnibaw ma wa mori k'a fɔ ko karamɔgɔ kelen bɛ yɔrɔ in na ko tɔgɔ b'a la u bɛ dafiw ta e kama wa u na fɛn bɛɛ kɛ u ni mutakimu n'aw bolo fila bɛ ala bolo Sheikh Amadu Kundu salamu aleykum wa rahmatulahi wa ajruka ila Allah Sungalu jora ngone magalu de sungalu ye ya fadele sungalu jora